filɛbaaw ni an lamɛnbaaw, aw bɛɛ lajɛlen, aw ni ɲankuma. Bi ye kari ye, février kalo tile 22, san 2026, sunkalo ale tile 5 ye bi ye. Ka bɛɛ lajɛlen fo, ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Jani ale sugandili la, an bɛ dɔgɔkun kibaruyaw olu kɛnɛ kan, dɔgɔkun kɔnɔko olu kɛnɛ kan. Falaye, bi an bɛna na taa Kayikaw fɛ yen. Kalata, n'o ye chambre de commerce ye, olu ta sera ka kɛ. Segu ta ma se ka kɛ. Han, aa, Segu ta bɔra a ma dɛ. Bugunikaw fana sera k'u ta kɛ. Bamakɔ yan fana, a sera ka sigi sen kan. Ɔ, ni Ala sɔnna a ma, an n'an da don o la. Dɔgɔkun kɔnɔ kibaruya belebeleba minnu kɛra, ka tila ka jira olu sɛnɛ kan. Wolomasiri tabaw ye wulikajɔ dɔ kɛ. N'Ala sɔnna a ma, an n'an da don o fana na. O wulikajɔ barika bonyana kosɛbɛ. Nin ye an donkan ye bi wulada in na. Ka wuli ka bɔ n tɔn kan ye min ye, Faransi jamana ye, ale ni Kɔdiwari jamana, yɛlɛma yɛlɛma min bɛ wolomasiri tabaw Faransi tɔgɔ la, olu gun kan na bi, hakili jagabɔ ani maaw bɛ ka miiriya kɛ ka bɛn ni o ye, ko yalima o waleya min filɛ senna nin ye, a kɔlɔlɔntan don AES jamanaw ma wa? Février kalo tile 20, san 2025, o san kelen tɛmɛnen kɔfɛ, a yera k'a fɔ min ye, Faransi ka sɔrɔdasi minnu bɛ Port-Bouetkaw fɛ yen Côte d'Ivoire jamana kan, u tun y'a jira sa k'u bɛna olu jama dɔgɔya kosɛbɛ. Jama dɔgɔya in, n'o y'a sɔrɔ maa 1000 kun don, u y'a jira sa k'u na wolomasiri taba ninnu da maa 100 ɲɔgɔnna ma, yaasa olu ka se ka baara dɔw kɛ min ye Kɔdiwarikaw olu fɛ yen. Nin yɛlɛmali min bɛ kɛra, a lakɔlɔsilen don k'a fɔ ko fɛɛrɛ sigitɔ don sen kan, yaasa AES jamanaw olu bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min. N'i ye Port-Bouët kan ta k'a lajɛ, ale yɛlɛmana ka kɛ kan ye, kan min n'o y'o tɔgɔ kɛ GK Watara ye, Paul Damas, Paul Thomas D'Aquin k'o tɔgɔ da o la. Wolomasiri taba minnu talen don Faransi fɛ o kɔnɔna na yen, u y'olu tɔgɔ fana falen k'u kɛ Détachement de liaison interarmées, n'u b'a fɔ o fɔ ma dateliya la ko DELIA. O bilalen don yamaruya min kɔnɔna na bi, o ye Faransi yɛrɛ sɔrɔdasiw bɛ baara kɛ cogo min na. O la sa, kɛlɛkɛcɛ tɔ minnu bɛ yen, n'olu tun bɛ maa 1000 na, n'o 100 bɔra o la, olu tɔw bɛɛ lajɛlen, olu na taa directement Côte d'Ivoire sɔrɔdasiw olu nɔfɛ baara la. Segin kɔ ka taa Faransi, o kuma tɛ a la. Lakɔlɔsilaw y'a jira k'a fɔ nin waati in na, min ye Faransi ye, a bɛ Kɔdiwarikaw fɛ yen ko kalan don, kalan min ni bɛnkan kɛra la k'o bɛ taa fori fo san 2030 san, min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ye, kɛlɛcogow ye, kɛlɛ sigicogo ye, k'o baara fana sigi sen kan. Jacquevillekaw, u ye bolofara dɔ sigi yen. Nɔnfɔn bɔra o la sa k'a ye k'a fɔ min ye, kabini Faransi bɔra anw fɛ yan, wolomasiri taba minnu tun b'anw fɛ yan Faransi tɔgɔ la, minnu tun bɛ Niger, minnu tun bɛ Burkina Faso, olu caman seginna ka taa Kɔdiwarikaw fɛ yen, k'u tila tila nin yɔrɔ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ, sabula cɛncɛnfuga jamanaw, u y'a baara kɛ, u b'a dɔn a bɛ cogo min. Maa lakɔlɔsilaw y'a jira k'a fɔ Faransi filɛ ka nin fɛɛrɛ min tigɛ nin ye, fila tɛ dɛ. Cɛncɛnfuga jamanaw lakɔlɔsili, u ka wulikajɔ an'u ka baaraw kɛcogo, n'a kɛra maaw ɲɛna ko min ye Port-Bouetkaw fɛ yen, ko jama dɔgɔyara yen, u ma segin ka taa Faransi bi, u ma taa sini, wa min ye u taabolo n'u baarakɛcogow ye, u sɔɔri sɔɔrilen don wo kɔnɔna na Kɔdiwarikaw fɛ yen. O la sa, janto yɛrɛ la kɔrɔcogo, o de ka ɲi bi. Ni a bɛ maaw ɲɛna k'a fɔ ko ni sɔrɔdasi ninnu taara, u ma taa yɔrɔ si, u bɛ yen, wa u ka baaraw olu kɛcogo fana bɛ yen. Maaw b'u bolo bi bɔlɔlɔ siraw fɛ, maaw b'u bolo politiki siraw fɛ, maaw b'u bolo lakɔlɔsiliw la, yaasa ni AES jamanaw kelekura, u bɛ se cogo min na k'u sago sɔrɔ o jamanaw kɔnɔna na. O baara fana bolodalen n'u fɛ. Min ye lakɔlɔsilikɛlaw ye, u ko Faransi kɔni, kuma bakurunba fɔ la, a ko k'a bɛ ka Kɔdiwari dɛmɛ k'o kala k'o kwa min ye banbaanciwale juguyawale kɛlɛli o baaraw la. Nka o kɛrɛfɛ, fɛn min bɛ sen na, o ye lakɔlɔsili ye, o ye wulikajɔ ye, o ye bɛlɛni ye, o ye kibaruya ɲini ye, sabula halisa Faransi ani Alizeri bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ kuma bɛɛ. Nka min y'u ka wolomasiri tabaw ye, u bɛ baara la. N'o y'a sɔrɔ cɛncɛnfuga jamanaw la, u y'a fɔ k'u ka sɔrɔdasiw cɛra ka bɔ yen, maa 80 min fɔra ka taa se maa 100 ma, o ko in, olu fana bɛ baara min na, o dɔnnen don bi. A jirala sa ko AES jamanaw, u k'u janto u yɛrɛ la kosɛbɛ, sabula Faransi bɛ lama laban min na tile 2 in na, a dogolen tɛ maa si la. Lakɔlɔsililaw minnu bɛ ko jateminɛ, olu bɛɛ lajɛlen y'a jira sa k'a fɔ min ye AES kɔni ye, a kɛlen don i ko nɔnɔ kɛnɛ sigilen tasuma kan Faransi bolo. A bɛ langalanga la Côte d'Ivoirekaw fɛ yen, n'a ye kunnin bɔ, a bɛ taa fo ka taa se Benɛnkaw ma, munumunu saalo a b'o kɛ ni pankurun ye. Nin waati laban in na, sɔmi nana kɛ k'a fɔ kunasini ko sufɛ, n'o ye février kalo tile 19 ye, Faransi ka pankuru dɔw, olu ye lamalama kɛ ka taa jigin Benɛ ale yɛrɛ cɛmancɛ la, u ka duguba min bɛ yen, kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye u ka duguncinin dɔ ye, u b'a fɔ o ma ko Tuuru. Tuuru in yɛrɛ, ale bɛ Paraku, kilomɛtiri 15 de b'a ni Paraku ni ɲɔgɔn cɛ, o min ye dugu belebeleba filanan ye Benɛ kɔnɔna na. Laadala pankurujigi kɛnɛ min bɛ yen, diɲɛ kɛlen don ka pankurujigi kɛnɛ in lakodɔn, nka nin waati in na, Faransi sɔrɔdasi minnu b'a kɔnɔ, maa ka pankuru tɛ jigin yen, jagokɛla tɛ jigin yen, dugutaala tɛ tɛmɛ yen fɛ tuguni. Faransi wolomasiri taba, n'o y'u ka force spéciale ye, ka taa fara min ye Amerikɛnw taw kan, a kɛra olu dagayɔrɔ ye. Maa dun sɔmina k'a fɔ a mɛnna ko ni sɔrɔdasi ninnu bɛ yen, nka nin waati laban in na, a nana ye k'a fɔ ko Tuurukaw fɛ yen, kunasini ko pankuru dɔw kɔni bɔra Faransikaw fɛ yen po, kɛrɛnkɛrɛnnenya la u nana nzole da Côte d'Ivoire ka sɔrɔ ka na jigin nin yɔrɔ in na, n'o ye Tuuru ye Benɛ marabolo kɔnɔna na. Kibaruyadilaw ni jateminɛlikɛla minnu bɛ wolomasiri tabaw ka gun na, u ko ko pankuru 2 don. Min ye pankuru belebeleba fɔlɔ ninnu kɔni, olu bɛɛ lajɛlen ye ninnu suri Côte d'Ivoire Abidjan kɔnɔna na, ka maa dɔw cɛ ka na ni u ye. Nin wulikajɔ min bɛ senna, n'a bɛ ka lakɔlɔsi bi wolomasiri tabaw fɛ, service de renseignement fɛ, min ye lakɔlɔsilikɛlaw fɛ, u y'a jira sa ko Pokaw fɛ yen, maa mafalen minnu bɛ yen, n'olu yɛrɛ bɛ kalan kɛ Pyrénées yɛrɛ kɔnɔna na, Faransi ka bolofara min bɛ yen, n'o ye 4e régiment ye, force spéciale, olu ka hélicoptère dilanyɔrɔ, maa ninnu bɔra yen de k'u kunda Côte d'Ivoire kan, ka sɔrɔ ka na jigin Benɛnkaw fɛ yen. Lakɔlɔsilikɛlaw ye mun ye? O ye k'a fɔ u ka wulikajɔ, u ka taama a senfɛ, u bɛ kibaruya minnu ta, u bɛ fɛn minnu ɲini, sɔrɔdasiw dagayɔrɔw, maaw tɛmɛ yɔrɔw, yɔrɔba minnu bɛ yen, u b'olu jaw bɛɛ lajɛlen ta saw ka na u cun n'o ye Benɛnkaw olu fɛ yen. O la ko AES jamanaw k'u hakili t'u yɛrɛ la, sabula nin waati laban in na, min ye Tchad jamanakuntigi ye, ale tun taara zole da Faransi. Bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ ko Tchad ni Faransi tun tɛ ten kosɛbɛ. O kɛra ɲɔgɔnna min kɛlen filɛ nin ye, o b'a jira sa k'a fɔ ko min ye Niger ye, ale ni Tchad bɛ dancɛ bɔ, ale fana k'i hakili to a yɛrɛ la. Abdramani Tiani ninnu tun y'i bolo tɛrɛnkun ɲɛsin nin yɔrɔ ninnu ma ka nin kibaruya ninnu caman di, ko a tɛ se ka sɔsɔ cogoya si la. Bi Faransi yɛrɛ kunnafonidilaw, Faransi bɔlɔlɔsiraw, min ye jamisɛnnindilaw ye, min ye kibaruya ɲumanw dibaaw ye wolomasiri tabaw ka gun kan, olu de ye nin di k'a jira sa k'a fɔ ko Faransi ka baara in kɛkun ye mun ye? Yalama ka Patrice Talon k'u kɔlɔsi hali bi, o don wa? Yalama ka janto kɛ cɛncɛnfuga jamanaw la, o don wa? Ko kɔlɔsili kɔni bɛ yen, sabula Patrice Talon ale yɛrɛ kɔni, a tun bɛna na fanga daraki tun bɛna na kɛ ale la décembre kalo tɛmɛnen o tile 7. Nka bi Faransi kɛlen don ka fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛ ale fɛ yen, o tɛ se k'a to a yɛrɛ ka se ka wulikajɔ ninnu kɛ kɛnɛ kan panparanpa. Nka min ye Port-Bouëtkaw fɛ yen, fanga daraki in senfɛ, u ye pankuru ta ka na cun, pankuru minnu nana ka na baara kɛ, baara min ma dogo maa si la, n'o y'a sɔrɔ Niger sɔrɔdasiw kɔni nana ka na ko maamu AES CEDEAO ale tɔgɔ la. Bi kɔlɔsilikɛla minnu bɛ Faransi yɛrɛ dugu kɔnɔna na, u ko min jɔrɔna bɛ u la, o ye k'a fɔ maa minnu filɛ nin ye, n'u bɛ nin munumunu saalo la, a tɛ se ka fɔ cogoya si la k'u taalen don kɛlɛbolo degeli baara la, sabula pankuru 2 minnu wolola, olu tɛ kɛlɛbolo baara, olu tɛ kɛlɛbolo kalanba baarakɛlaw ye. Faransi dun fɛ yen, u ka sariyaw b'a jira k'a fɔ ko n'u bɛ kɛlɛ boloda, n'u bɛ kɛlɛ ta ka ɲɛsin maa o maa ma, a bɛ t'u ka wasabulon kɔnɔ, jamanadenw bɛ bɔ a kalama kalo 4. N'o ma kɛ, o kɔrɔ wulikajɔ fɛn mana kɛ Faransi fɛ, o kɛra sariya kɔ kan. Nka bi maa minnu bɛ yen, n'olu ye panafirikɛnw ye, olu ko ko min ye diɲɛ jamanaw ye, OTAN jamanaw mago tɛ sariya la, u mago tɛ u ka hakɛw la, u bɛ tɔw de sɔɔri ka don a da fɛ. Nka min ka di u yɛrɛ ye, n'i y'i sigi ko sariya, u bɛ cɛncɛn k'i ka mɔni na ka taa n'a u yɛrɛ ye. O la sa ko yalama bi Faransi filɛ wulikajɔ min na nin ye, Benin lakɔlɔsili don wa, Côte d'Ivoire lakɔlɔsili don wa, min ye Gambie ni Guinée ninnu bɛɛ lajɛlen lakɔlɔsili don wa, walima a bɛ ka AES de yɔrɔ ɲini k'o sama ka don a ka gun kɔnɔ wa? Janto yɛrɛ la, k'o kɔrɔcogo ka ye fala ye. A n'a tile 21 san 2026, gosiliw kɛra cogo min na, o de filɛ nin ye. Min ye armée tun bɛ munumunu saalo la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sungu Maragakaw fɛ yen, Segu marabolo kɔnɔna na, banbaanciwale juguyawale kɛbaa dɔw, olu kɔni kun kɛlen don sa ka minɛnw cɛ. u n'u ka motow ka t'olu dogo yiritu dɔ kɔnɔna la. Armée ka pankurunw ye ta tugu olu la k'olu gosi. Min ye wulikajɔ filanan, o taara se jɛkulu wɛrɛ ma, jɛkulu min fana kun kɛra ka taa binkaliw ni banbaanciwalew kɛ, ka na i dogo fana yiritu kɔnɔna na n'a ka maa joginnenw ye. O senfɛ sa, armée kɔni ye maa 10 ɲɔgɔn na olu fa o yɔrɔ la, ka u ka minɛnw minnu b'u bolo k'olu bɛɛ lajɛlen daji. Kalo tile 21, n'o tun ye kununko ye, wolomasiri tabaw ka wulikajɔ dɔ la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidali marabolo kɔnɔna na, min ye secteur filanan kɔnɔna ye Falayi, u y'a jira sa ko armée ye wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ ka ɲɛsin banbaanciwale wale kɛbaa dɔw ma, minnu yɛrɛ tun bɛ Kidali ale kɔrɔnfɛ yanfanfɛla fɛ. O kɔfɛ, a jirala sa k'a fɔ mɔbili min tun bɛ yen, n'o kun dogolen don u bolo, a n'a kɔnɔmaw, u y'olu bɛɛ lajɛlen kɛ bugurimugu ye. Wulikajɔ in senfɛ, min ye banbaanciwale kɛbaa kɔni ye sa, u tun b'a fɛ k'a lajɛ k'u bɛ duuru don fiɲɛ na. Taafan ni nafama y'u la kɔ kan ani ɲɛ kan, min ye drone ni hélicow ye, u bɛɛ lajɛlen u y'u daji. O waati kelen fana na tuguni, Atarakaw fɛ yen, min ye yen marabolo fana na, wolomasiri tabaw ye gosili kɛ ni pankurun ye ka ɲɛsin banbaanciwale kɛbaa maa duuru ɲɔgɔnna ma. Wulikajɔ ninnu fana tora senna tile kɔnɔna na o don kelen na, ka na se fo Jafarabe, Moti marabolo kɔnɔna na. Armée ye gosili wɛrɛ kɛ ka ɲɛsin banbaanci jɛkuluw ni nijuguyawale kɛbaaw ma. Olu fana tun bɛ mɔbili kɔnɔ, mɔbili min kun dogolen don yiritu dɔ o jukɔrɔla la. Wulikajɔ filanan min kɛra Moti marabolo la, o y'a to banbaanciwale nijuguyawale kɛbaa minnu tun bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la, n'olu kun nana duuru don, n'olu kun ye duuru don fiɲɛ na k'u yɛrɛ ɲini, u ni armée ale ka munumunu salo bɛnna. Maa 8 an'u ka pick-up, olu bɛɛ lajɛlen gosira ka da o senfɛ. Baro kɛlɛtigi ko sa ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili latigɛ. Wulikajɔ ni cɛsiri b'an ka wolomasiri tabaw bolo, ni min ma fara ka foyi tɛ bɔ a la. Banbaanciwale nijuguyawale kɛbaaw, u na u ɲini, u bɛ wo wo kɔnɔ ka se ka dan sigi u ka wulikajɔw la. Min ye halisa kibaruyaw nasira fɛ, kununko armée wulikajɔ kɛ Yanfolila mara kɔnɔna na, Buguni ale région kɔnɔna na, n'o kɛra jumadon nin kalo in tile 20. Wulikajɔ in senfɛ sa, min ye pankurun ye, ale ye gosili kɛ ka ɲɛsin jɛkulu marifatigi ninnu ma, minnu kun fana tun bɛ wulikajɔ kɛ ka taa binkanni ta ka ɲɛsin maaw ma Jalafara ale ni Gungorokokaw olu fɛ yen. Armée y'a jira sa ko senfɛ, maa 50 ɲɔgɔnna, wolomasiri tabaw, u ye olu bɛɛ lajɛlen de daji o ko in senfɛ, u bolominɛnw k'olu bɛɛ lajɛlen ɲɔɲɔ ka tɛmɛ n'u sen fila ye. Armée ko sa k'a bɛ dugudenw hakili latigɛ, baara min bɛ jamana fan 14, wulikajɔ ni cɛsiri dɔ bɛ fara a kan su ale ni tile. Falaye, Bamakɔ yan bi, min ye chambre de commerce ale bureau sigiw bɛ sen na. Bureau sigi kɔni daminɛna Bamakɔ yan hɛrɛ ni baden na. An bɛ bɔ yen tuma min, o y'a sɔrɔ jatew ma ban. Kayi fanakaw fɛ yen, Kayi baara fana daminɛna Falaye. Min ye maa 422, o de kan ka kalata kɛ Kayikaw fɛ yen. Olu ka lisi ye kelen ye, Sedu Nuru ale de b'o ɲɛma. O y'a jira sa k'a fɔ kɔni lisi kelenya n'a ta bɛɛ, Falaye, mɔgɔw bɔra fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ Kayi ka na. Kalata in kun kan ka kuncɛ min ye nɛgɛ kanɲɛ 18 waati, o jaabiw bɛna na di. Segu ta, gouverneur ale ye bataki bɔ k'a jira sa k'a fɔ ko min ye Segu yɛrɛ kɔnɔna na, Falaye, waleya dɔw bɛ senna ye jama dalajɛ, n'o kɛra, a kana taa kɛ furugufurugu ye juraw ni ɲɔgɔn cɛ. O kama sa, a ko ko ni basigi nana waati min, min ye Segu kalata ye, o bɔra a ma bi gouverneur yɛrɛ fɛ k'a bila waati wɛrɛ la. Bugunikaw ta sera ka kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na. N'Ala sɔnna a ma, chambre de commerce jaabiw mana sɔrɔ sini, an na o da bɛɛ lajɛlen ale tulo kan, maaw bɛ se ka o faamuya cogoya min na. Falaye, an bɛ a jira bɛɛ lajɛlen na sa k'a fɔ ko min ye dɔgɔkun kɔnɔna na, sunkalo ale daminɛna. Sunkalo min ye Mali ale kɔnɔna na, nin kalo in tile 18, n'o bɛnna tarata tɛmɛnen, araba tɛmɛnen ma, sunkalo daminɛna Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. N'o y'a sɔrɔ Mamadu diinɛ maaw, olu ye sun daminɛ Falaye o don kelen. Kerecɛn diinɛ maaw fana y'a daminɛ, olu ta ye tile 40 ye. An bɛ dugawu kɛ sa, min ye sun ninnu ye, Ala k'u timɛko ɲuman di ani silamɛw bɛɛ lajɛlen ma. Min ye a musaka, Ala k'o nɔgɔya. Ala k'an bɛɛ lajɛlen se fo ka taa se a banyɔrɔ la, i n'a fɔ a ɲininen don cogo min na an ka diinɛ fɛ. Sɔngɔ yɛlɛ, o bɛ ka kɛ bi bi na Falaye Yorosokaw fɛ yen. Yorosokaw y'a jira sa k'a fɔ ko olu kɔni fɛ yen bi, min ye da dumunifɛnw ye, olu caman sɔngɔ yɛlɛla nin waati in na. Maaw tun bɛ fɛn minnu sɔrɔ, n'o ye ɲamaku ye, o taara yɛrɛ sɔrɔ 350 la. O waati kelen fana na tuguni, k'a fɔ ɲamaku min yɛrɛ tun bɛ 350 la, o taara yɛrɛ sɔrɔ 500 la. Min ye a tɔgɔ ye di, gilasi, o den kelen, o tun ye dɔrɔmɛ 20, o kɛra 40 ye. O waati kelen fana na, Kulukorokaw fana fɛ yen, ɲɔ ni malo ninnu, u y'a jira sa k'a fɔ ko dɔrɔmɛ 10 10 ni dɔrɔmɛ 20 20 farala olu kan. O sɔngɔ gɛlɛya kɔni kɛlen don degun ye bi, ko sabula kabini Suguninkura jenina, a ko a gɛlɛyara kosɛbɛ. Mali ɲɛmaaw y'a jira sa k'a fɔ u ka kibaruya di senfɛ, an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri, k'an ka lasigiden min bɛ kan ka taa Alizerikaw fɛ yen, k'a bi a k'a ma taa, ko kibaruya minnu dira bɔlɔlɔ sira fɛ, k'o tɛ tiɲɛ ye bi, o tɛ tiɲɛ ye sini. Min ye armée ye, ale ye wulikajɔ fana kun kɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kalanakaw fɛ yen. Bin kun taara ko ka ntɛnɛn tɛmɛnen, sɔrɔdasiw, n'o ye zandarmu, olu ka dagayɔrɔ min bɛ yen, olu ye wulikajɔ kɛ sanubɔyɔrɔ min bɛ yen, ka se ka o fana kisi o wulikajɔ in kɔnɔna na. Banbaanciwale wale kɛbaa maa 20, wolomasiri taw ye ta tugu la Kemasinakaw fɛ yen dɔgɔkun in kɔnɔna na, wulikajɔ senfɛ min y'a to bolominɛnw bɛɛ lajɛlen halakira, k'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen k'ale tiɲɛ. Halisa min ye armée, ale ka wulikajɔ kɔnɔna na sa, ale tun bɛ ka bɔ Anefisi k'i kunda min ye Kidali kan. Banbaanci jɛkulu minnu bɛ Kidali marabolo la, n'o ye FLA maaw ye, olu tun y'a lajɛ sa k'u bɛ gosili kɛ ni u ka kamikaze, drone kamikaze ye. Maa min yɛrɛ tun bɛ ka drone minɛ Falayi, a tilara ka segin ale yɛrɛ ma ka taa ale yɛrɛ bɔ baara la pewu. O la sa, armée maaw ma kibaruya caman fɔ o ko la tuguni. Hukumu kelen kɔnɔna na, Kidali n'a lamini na sa, wulikajɔ fana bɛ senna nin waati in na. Min ye sunkalo ye, ale matarafako ɲuman a n'a baaraw kɛcogo ɲuman u ka ɲɛmaa fɛ, kokajɛ n'o sigilen don sen kan Tapa Uri Denba Jalo fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayi marabolo la Falayi, dɔrɔgu ale biriki 151, o de minɛna maaw bolo Ala hinɛkaw fɛ yen. Wulikajɔ in kɛra sa min ye Kayi ale polisiso maaw fɛ, min y'a to sa sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen sera ka sigi sen kan nin waati in na. Min ye polisi directeur régional bɛ bi, n'o ye Tapa ye, ale ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri hukumu kɔnɔna na, Croix-Rouge sango baara min kɛra u fɛ, u y'o ɲɛfɔ kunnafonidilaw ye. Maa 1000 11,800 gwa la, u ye dɛmɛ don olu de ma, maaninfinw ka balo d'u ma, ka furakɛli kɛ, u y'o kɛ Mali marabolo caman na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna Gawokaw fɛ yen, Moti ale ni Kidali ni Menaka o kɔnɔna na. Bafulabekaw, olu ka kurun min bɛ ba tigɛ ni maaw ye, n'o ye baki ye, o kɔni dafirira, ji kun y'o minɛ nin kalo in tile 17. Min ye mara ɲɛmaaw ye, olu taar'u ɲɛda waleya in kan, baara bɛ se ka kɛ cogo min na yaasa min ye baki ye, ale bɛ se ka dilan, u y'o laɲini kɔni kɛ. Nka a y'a sɔrɔ kɔni min ye ba kankun fila bɛɛ lajɛlen na Falayi, mɔbiliw tɛ se ka na, u tɛ se ka taa, sabula baki in ale de b'a to n'u bɛ kurun, n'u bɛ ba tigɛ. Min ye Bafulabe yɛrɛ n'a lamini n'a marabolo bɛɛ lajɛlen ye, u ko k'u ye dɔ kɛ ten baki ko la, ko ka pɔn jɔ u ye koyi, ko n'o tɛ ko san o san de ye nin ye, wa ni ba fara k'o ka jugu ni nin bɛɛ lajɛlen ye. Olu kɔni ko sa ko ka pɔn jɔ ten, ko dɔ kɛra. Général d'armée Asimi Goyita, ale ye min ye sifin minnu bɛ Mali la, olu ka samɛ samɛ, a n'olu y'o kɛ. Samɛ samɛ min senfɛ, a y'a jira sa k'a fɔ ko ni maa ma kɔni ye sifinnakaw labɛn k'i bɛ ka jamana siniɲɛsigi baara kɛ. Sifinw fana y'u ka samɛ samɛ kɛ Sori Ibrahima Sise fɛ, ale min y'u ka ɲɛmaa ye an ka jamana kɔnɔ. Mara kamabɔli minisiri kura, ale ye baara ta. Min ye général de division Abulayi Mayiga, a ye baara latɛmɛ général de brigade Isa Usumani Kulubali ma, ale ka se k'a ka baaraw daminɛ a ka marabolo kɔnɔna na. Min ye an ka seko ni dɔnko Falayi, Umu Sangare, ale bɛ dusukasi la nin waati in na kosɛbɛ, sabula a ka jɛrɛ min bɛ kɛ, n'o ye fɛɛrɛkɛnɛ min bɛ sigi san o san, ɲinan ta sigira sen kan k'a daminɛ février kalo tile 12 la ka taa baara kuncɛ a tile 14. Jɛrɛ bannen pewu, Umu nɔfɛmaw, maa minnu bɛ yen n'olu taara fiwa kɛnɛ kan Falayi, u segintɔ mɔbili ye accident de kɛ. Maa minnu yɛrɛ bɛ yen, n'o ye Umu yɛrɛ nagakɔrɔmaw ye, n'a n'olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, n'o ye Ami Diko ye ani Umu Keyita, Ala y'olu ka kalifa minɛ u la a nɔgɔnin fɛ. O kɔfɛ sa, accident in ale kɛra kilomɛtiri 8 ka kɛ yan'u ka se Buguni yɛrɛ kɔnɔna na. Maa fila kun joginna, Teya Do ale ni Ben. Nka kunasini ko kalo tile 19, a yirala sa ko min ye Teya ye, ko Ala ale fana ka kalifa minɛ a la. Umu Sangare kɔni y'a yira sa ko a kɔni dusuma kasilen don bi kosɛbɛ ka kɛ ni nin maa ninnu ye, ninnu y'a sen n'a bolow ye. Wulikajɔ fɛn fɛn kɛra fiwa san 9 kɔnɔna na, u yera bɛɛ lajɛlen na wa. O don ko fana, u ni kɛnɛman pas foyi t'u la, ale n'u ye ɲɛnajɛ bɛɛ lajɛlen kɛ fo ka taa ban pewu, ka tila ka sira d'u ma ko Ala ka se n'u ɲuman ye Bamakɔ, k'o de nana wolo nin na. A ko foyi man bon Ala ma, ni Ala ye min kɛ, o de ka ɲi. Ka dugawu kɛ u somaw ye ko Ala k'u dayɔrɔ, Ala k'a sumaya. Falayi, kurun dɔ fana dafirila ba sanfɛ, n'o ye debo ye, maa 16 o de tora o senfɛ. Maa 16 in bɛɛ lajɛlen sa, u y'a yira sa ko jagokɛlaw don. Min ye musow kɔni, maa kun ye maa 46 ye, 30 kuruntigiw sera ka wuli ka jɔ kɛ ani ba kanko maaw ka se ka olu dɛmɛ. Tajiko K'a fɔ min ye tasuma ko, ale fana ye tiɲɛni kɛ Bamakɔ kɔnɔna na kosɛbɛ. Suguninkura kɔni, ale jenina. Minisiriw, olu ye wulikajɔ kɛ ka t'u ɲɛda yɔrɔ kan. Min ye jamanadenw ye, olu fana ye wulikajɔ kɛ yaasa ka se ka maa ninnu dɛmɛ. Suguninkura kɔni bilama k'a mago bɛ min na, Falayi, o ye sugu kura ye. Ja ja ko in juguman yɔrɔ ye min ye, i b'a dɔn, musow ka pari wariw de tun bɛ yɔrɔ in kɔnɔna na. Falayi, a bɛɛ jenina. Wari min kun maralen don sugu in kɔnɔ, n'a jenina, o darawuli ka bon ni minɛn min tiɲɛna ye. Donc u kɔni y'a jira sa k'u ye fɛn dɔ dayɛlɛ k'o sigi sen kan yaasa mɔgɔw bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na. N'i sera Suguninkura la, Falayi, sugu ɲɛnamɔbaw, olu bɛ yen, i n'olu na ɲɔgɔn sɔrɔ. O fana kɛrɛfɛ, Bamakɔ yan, mototigi minnu tɛ boli u boliyɔrɔ la, Falayi, nin dɔgɔkun in kɔnɔna fana na sa, wulikajɔ kɛra ka se ka olu bila u ka siraw kan. Wa n'Ala sɔnna a ma fana, sini polisiw na bɔ tuguni k'o baara kelen latimɛ pɔn bɛɛ lajɛlen kan, ko bɛ se ka sigi sen kan cogo min na. Min ye sunkalo daminɛ hukumu kɔnɔ, premier ministre, ale tun taara ɲɛda magasinw ka feerelikɛlaba fila, olu ka yɔrɔ, n'o ye Jara ye, ale ni Gako ye ni a balimaw. U taara lajɛ balo min bɛ olu bolo ani balo min yɛrɛ bɛ jamana kɔnɔ, ko sunkalo kɔni minɛn minnu bɛ yen, a bɛ se ka labɔli kɛ fo ka se a dan na nin waati in na. Jɔrɔna foyi tɛna na ye o ko la premier ministre ale ka taama kɔfɛ. Falayi, an sera ka min sɔrɔ dɔgɔkun kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la, yanni an k'an kɔ don ɲɔgɔn na, an b'a jira fana k'a fɔ ko février kalo tile 19 tɛmɛnen, o kɛra san kelen ye Sulemani Sise, ni ale y'an ka jabɔlaba ye, ale ka somayɛlɛmali, o san kelen kɛra o ye. Min ye denw ye, somaw ni limanaw bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ a ka so Ngolonina, Falayi, ka kuranɛjigin kɛ sunkalo o kama. A ko kuma ma caya kosɛbɛ, sabula o ma maa si tɔɔrɔ a ko la. Sulemani Sise, n'i y'a ta k'a lajɛ, Falayi, maa min don, a fatura waati min, o y'a sɔrɔ labɛn bɛ ka kɛ sa ko ka taa FESPACO la Wagadugukaw fɛ yen, n'o ye farafinna ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan jabɔ min bɛ kɛ yen. Ale de tun kan ka kɛ o kiiritigɛlaw ka ɲɛmaa ye, nka Ala y'a ka baara kɛ. Sulemani Sise, n'i y'a ta k'a lajɛ, Mali jako tɛ se ka fɔ cogoya si la ale kɔ, sabula a fatura k'a si to san 84 na, février kalo tile 19 san 2025, Bamakɔ yan, a yɛrɛ ka so min ye Ngoloninakaw olu fɛ yen. O la sa, ja minnu bɛ yen ni Sulemani Sise y'olu sigi sen kan Mali kɔnɔ, Ɲamina Solo, a ye baara minnu kɛ jamana kɔnɔ, da donna olu la denw fɛ ka hakililajigin kɛ, ka tila ka taasibila kɛ ka ɲɛsin Buwa ma. Min ye Sulemani Sise, Falayi, waati gɛlɛnw na, a ye baara, o de kɛra a ka filimu fɔlɔ ye san 1978, a y'o bɔ, o yɛrɛ ye FESPACO étalon ɲɛnɛka ta. O kɔfɛ, min ye fiɲɛ, a y'o fana sigi sen kan san 1982, o fana ye étalon d'or ta koyi, sabula min ye Sulemani Sise, ale kɔni kelen pe de ye Mali jabɔla ye min ye FESPACO waala in ta siɲɛ saba ka na n'a ye an ka jamana kɔnɔ. Fiɲɛ kɔfɛ sa, yeelen, o fana nana ka na i cogo. O bɛɛ lajɛlen kɔfɛ, waati ani min ye, olu kɛra Sulemani Sise ka filimubaw ye. Min ye farafinna ani diɲɛ kɔnɔna kɔni, n'i ko Sulemani Sise, Falayi, a bɛ jate diɲɛ filimanbɔlabaw bɛɛ lajɛlen fɛ. An bɛ dugawu kɛ min ye Ɲamina Solo ye, Ala k'a dayɔrɔ sumaya. Ni ne bɛ dan sigi sɔgɔmada in na bi kibaruyaw la mun dira aw ma, ne ani e yɛrɛ fɛ, k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa, n'Ala sɔnna ma, sini sɔgɔma an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan kibaruya wɛrɛw kɛnɛ kan. Min ye maire ye, n'o ye Sedu Sakɔ ye, Jalafarakaw ka maire ka bɔ Sajola kɔnɔna, Falayi, an b'a fo. Monsieur le maire Siriman Bacili, k'a fana fo, ka Jaba Sise fo. Min ye Tapa Uri Denba Jalo ye, k'ale fana fo. Sori Ibrahim Kaba Jakite, ale ye an ka consul ye Lyon, an b'a fana fo, u n'u ka denbayaw bɛɛ lajɛlen. Suntigɛ, ale bɛ ka surunya, Ala k'a timɛko ɲuman jira a la. Sini na Ala sɔnna ma, an na ɲɔgɔn sɔrɔ a nɛgɛ kanɲɛ 9.